Bamakɔ n'a lamini n'a bolomaradugu cɛ ni muso denmisɛnnin mabɔkɔrɔba minnu bɛ ka radio joli b'a lamɛn an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn min ye kunnafoni sɛbɛnw ye limanaw minnu bɛ bɔ don o don nɛgɛ kanɲɛ 9 fo ka se a kanɲɛ 10 ma an y'a ɲini o waati k'o lakale aw ye gafe ninnu bɛ sɛbɛn balima kunnafonidilaw de fɛ limanaw an minnu bɛ baara kɛ radio la anw ta ye kuma ye anw ta ye lakali ye walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o la baara taabolo bi kumaso kɔnɔna la yan balimakɛ Amadu Jalo min ye Musa Sanogo ye ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la Musa k'a jira k'a fɔ an lamɛnnen don segukaw fana fɛ yen Segu an bɛ laseli kɛ 100 murumuru kelen ka segukaw bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni sɔgɔma an yɛrɛ ka ɲɛmaayaso bɛ taama na segukaw fɛ yen walasa halisa baara ka se ka dɔ fara a kan ni Ala sɔnna an yɛrɛ bɛ sira la min ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnenw ye an bɛ t'o sigi segukaw fɛ yen k'u ɲɛnajɛ kosɛbɛ o la Kwasi ni a ka cɛdenw ani Samakɛ ninnu ani fo ka taa se Chape a y'u tɔgɔ fɔ ani Abdulayi an b'u bɛɛ fo u bɛɛ bɛ k'an lamɛn nin waati in na ka seguka bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn k'u bɛɛ ni sɔgɔma Amdalayi bamanankin pelengana a n'a bɛɛ lajɛlen ma min fɔ ma min tɔgɔ fɔ Musa ko na quartier dɔ fɔ ka dɔ to Musa nin ye ne yɛrɛ ka quartier ye min dɔn Amdalayi ani bamanankin o ye ne yɛrɛ bɔso ye n b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'u bɛɛ ni sɔgɔma aw bisimila kunnafoniw kɛnɛ kan kunnafoni sɛbɛnw na an b'a daminɛ ni l'indicateur du renouveau ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw min ye Dramane Alu Kɔnɛ ale ka dakuruɲɛ kelen a ko limanaw ko in bɛ fɛ ka kɛ kamanagan yɔrɔ jumɛn Covid-19 bana limanaw a jirala k'a fɔ nin waati in na kunungo an ka kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ don o don u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ banabaatɔw la min bɛ tali kɛ coronavirus banabaatɔw la a jirala k'a fɔ kunungo tile kelen limanaw min ye maa 1400 ye olu de sɛgɛsɛgɛra k'a lajɛ ni coronavirus b'u la walima ni a t'u la kunu limanaw min kɛra dabaliban ye min ɲɔgɔnna yɛrɛ ma deli ka kɛ fiyefiyewu kabi bana in ye furadama an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ Dramane Alu Kɔnɛ ko kamanagan ko do dɛ sabu min ye maa 400 ye ani maa 13 bana in yera olu de la kunungo sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ni maa hakɛ min yele filɛ nin ni kamanagan do limanaw a kan ka an jɔrɔ a kan ka an bila sira min ni o ye k'a dɔn k'a fɔ bana in halisa a b'an senkɔrɔ dɛ n'i ye jateminɛ kɛ ani a sayaw fana olu bɛ ɲɔgɔn na sabu a jɔrɔla k'a fɔ a dɔgɔyalenba min ye maa 3 ye Ala ye diɲɛ don o don da bana in a bɛ taa ni o de ye o la sa n'i ye jateminɛ kɛ hali n'a sɔrɔla ko wulikajɔw ani fɛɛrɛ minnu tigɛlen don nataw la walasa min ye bana in ye limanaw i n'a fɔ Institut national de la santé publique ale ɲɛma professeur Akori Eknan k'a fɔ Covid-19 bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na ale yɛrɛ ka fɔ la ko bana in nin ye a nako sabanan ye ko min ma ko 3e vague limanaw ni o dun nako fɔlɔ tɛmɛna filanan tɛmɛna sabanan min ye nin ye ni a jirala k'a fɔ ni ale kɛra nafɛn nin cogoya la sabu an bɛ ka banabaatɔ hakɛ min ye ni waati laban in na kabi avril kalo yɛrɛ jɔra fo ka na se sisan ma limanaw i b'a ye k'a fɔ bana in bɛ ye maa hakɛ min na tile o tile a ti jigin maa 100 dugu ma o dun ye tiɲɛni de ye a jala k'a fɔ dɔw an bɛ o la halisa nka limanaw dɔw dan tɛ bana in na Mali kɔnɔ yan dɔw yɛrɛ ko tiɲɛ tɛ dɔw bɛ ka jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛ minnu fɔ ko ka olu kɛ fɛɛrɛw ye an bɛ se ka kisi a tɔɔrɔ ma cogo min na dɔw kɛlen don k'o fɛɛrɛw fura n'u tɛgɛ kɔ ye k'u dalen t'a la Ala de bɛ anw kisi dɛ limanaw bana in tɔɔrɔ ma Ala k'an bɛɛ kisi ale indicateur du renouveau kelen in kɔnɔna la a jiralen bɛ k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba ni o ye ONU ye limanaw ONU bɛ an ka jamana kɔ bi cogo ka sababu kɛ ni waleya dɔw jateminɛ olu bɛ an ka jamana kɔnɔ ONU kelen don ka cɛmancɛ fanga maaw ka wulikajɔ kɛ k'u ka a lajɛ u ka kuma a kow la fɔlɔ ye mun ye a jirala k'a fɔ arajo kumakɛla min bɛ yan ni u k'a ma ko Mohamed Isu Bacili n'u k'a ma ko Arazbac ale ni maa caman bɛ yen minnu bɛ yen ni cɛmancɛ fanga maaw ye jalaki bi u kan k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka cɛmancɛ fanga yɛrɛ firi a n'u kan Mohamed Isu Bacili o b'a la hali an ka premier ministre kɔrɔ Bubu Sise ale min yɛrɛ sen tɛ ka ye ale dogolen don a ko siratigɛ ninnu na a jirala k'a fɔ diɲɛ kelenya tɔnba ka maa faamuyalen minnu bɛ yen i n'a fɔ Alioune Tine Madame Irène Kane Madame Diego Garcia Sayan kabi Genève kaw fɛ yen olu ye
laseli min kɛ limanaw k'a fɔ ko Yusuf Mohamed Bacili n'u k'a ma ko Arazbach an'a nɔfɛ jama minnu bɛ yen Vital Robert Diop Suleiman Kansai Mamadou Kone Agibu Makital minnu bɛ bi halisa u bɛ sariya ka bolo kan limanaw ko ka u bila fɛn fɛn bɛ u nɔfɛ jalaki la nin ko in na limanaw ko ka bɛɛ lajɛlen ko ka diɲɛ bɛɛ kɔ sabu a bɛ n'a fɔ ninnu bɛ lahala min na limanaw lahala don min ni sariya yɛrɛ man ka u minɛ nin cogoya la sabu u minɛna limanaw u minɛ dama fura dama ni sisan cɛ jalaki min binnen don u kan jalaki ko waati dɔ yɛrɛ la kiiri tigilamaw kun y'a jira k'a fɔ ko ka u bila ka taa nka procureur tilala ka na bɔ k'a jira k'a fɔ aya ninnu minɛna lahala min na limanaw ko ka tila ka u bila kaso la kokura sabu procureur ma jɛni u ka bilali limanaw u b'o de minɛni hukumu kɔnɔna la a dun jirala k'a fɔ fɛn o fɛn ye jalakili min tala ka ɲɛsin u ma k'a bɛna fɔ kiiri tigilamaw bɛ ka kiiri yɛrɛ jɔyɔrɔ kama limanaw ka kodaw ka u ni min yɛrɛ man kan k'a bɛna fɔ hadamadenya hakɛ manifɛnw ka hakɛ o de tereketɔ don diɲɛ kɛlɛ tɔnba maaw ka fɔ la u kɔni bɛ min ɲini sa k'o ye cɛmancɛ fanga maaw ka nin ma kofɔlen n'o ye Arazbach n'a nɔfɛ jama ninnu ye u ka u bila kabi an bɛ an kuma na ale indicateur kelen na limanaw ale ONU kelen o secrétaire général n'o ye Antonio Guterres ko u y'a ɲini cɛmancɛ fanga maaw fɛ Antonio Guterres yɛrɛ a bɛ to ka sɛbɛn minnu bɔ ni o ye gafew ye o k'a ma ko rapport kalo saba o kalo saba a y'a ɲini gafe in kɔnɔna la limanaw a kelen don ka jagoya cɛmancɛ fanga maaw kan ko u ka waati bila sen kan u ka waati fɔ maaw ye joona waati minnu bɛ tali kɛ kalata minnu bolodalen don jamana in kɔnɔna la sabu Antonio Guterres ale ka ɲɛfɔli in kɔfɛ yɔrɔ kabi Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga dafirilen utukalo tile 18 san 2020 sɔrasilakaw fɛ maa minnu bɛ yen ni olu de bɛ fanga la bi a jarala k'a fɔ CEDEAO olu ka bɛnkan kɔnɔna la ka taa se diɲɛ kɛlɛ tɔnba u bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan kɔnɔ cɛmancɛ fanga nakun tɛ foyi ye baara wɛrɛ t'u la ka min ye kalataw ye référendum b'o la wasaden kalata b'o la communal ni jamanakuntigi kalata nin bɛɛ lajɛlen kan ka labɛn nin de ye cɛmancɛ fanga maaw ka baara ye baara minnu yɛrɛ n'u kan k'u ɲɛsin a ma ko nka hali sisan cɛmancɛ fanga kɔni ye kalo caman kɛ sa a bɛ ɲini ka kalo 7 kalo 8 bɔ nka hali sisan waati kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ sen tɛ k'a fɔ kalata ninnu a bɛ kɛ nin waati in na an dun tɔn tora a tɛ tɛmɛ kalo 11 cɛmancɛ fanga a ka se ka baara kuncɛ Antonio Guterres ko u nakun o ye ka kalata ninnu de labɛn u nakun tɛ ka fɛn wɛrɛ k'u ɲɛsin o ma n'a ma ɲɛ ko hali sisan min ye kalata ninnu dɔw ma se ka fɔ Antonio Guterres n'o ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka ɲɛma ye a y'a ɲini a ka gafeba in kɔnɔ n'o ye rapport ye limanaw ko teliya yɛrɛ la waati kɔrɔtɔlen don joona cɛmancɛ fanga maaw u k'a lajɛ u ka nin ko in bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni u nakun ye o ye ka se ka cɛmancɛ n k'a fɔ kalata ninnu ka a baaraw ka ɲɛfɔ maaw ye ani a kan ka kɛ waati minnu na teliya yɛrɛ la kuma ye nin ye an ye nin kunnafoni ninnu bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indépendant ye ale kumana limanaw indépendant ka bi kuma la a jirala k'a fɔ ko min ye Abdul Karim n'u k'a ma ko Cabral limanaw ale balimaw filɛ nin ye ka Abdul Karim Kamara n'u k'a ma ko Cabral ale de tun ye lakɔlidenw ka ɲɛmaa ye min ni a fara cogoyara limanaw hali an filɛ yɔrɔ min na ko sisan Cabral a su donna yɔrɔ min yɛrɛ la o ma se ka ye ani hali a fara cogo min na limanaw a somɔgɔw ma se ka a su a fure ye o la yɔrɔ min ye commission vérité justice et réconciliation n'u k'a ma ko CVGR bakurunba la ale bɛ ka sigi dɔw kɛ kɔsa in na sigi sabanan don n'u k'a ma ko 3e audience limanaw ka se ka ɲɛfɔli kɛ kabi waati jan kabi Mali yɛrɛ a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta maa minnu bɛ yen ni olu tunu cogo la u ma se ka dɔn u fara cogo la min ma se ka sidɔn halisa u somɔw n'o bɛ yen u ka na ɲɛfɔli kɛ u ka maaw fara cogo min na ani a ko yɛrɛ kɛra cogo min na o de senfɛ Abdul Karim n'u k'a ma ko Cabral limanaw a balima dɔw bɛ yen i n'a fɔ Mamadou Kamara ani Faruk Kamara olu de nana ɲɛfɔli dɔw kɛ u ka fɔ la ko lakanabaa minnu ye Abdul Karim Kamara n'u y'a minɛ wa k'u ma siga fiyewu a balimamuso dɔ bɛ yen nɔ limanaw k'u ye tanama ko foyi tɛ u ma min ta ka ɲɛsin o ma a waati la
ka sababu kɛ k'u bɛ fɛ ka kabaral a waati kun bɛ k'a ɲini walasa a ka se ka a yɔrɔ fɔ. Limanaw ni ye jateminɛ kɛ indépendant ka fɔ la ko Abdul Karim Kamara balima ninnu u ye ɲɛfɔli min kɛ u ye a jira k'a fɔ ko maa caman bɛ k'a fɔ ko kabaral fara duguncinin dɔ la min filɛ nin n'u k'a ma ko Narena. Limanaw u ka ɲɛfɔliw senfɛ ko kabaral yɛrɛ a bɛ n'a fɔ olu a ka yeli laban ani a minɛna yɔrɔ min na k'o ye Bamakɔ suguba de suguba min filɛ Bamakɔ yan limanaw k'a minɛna yen nɔ de i n'a fɔ a balima ninnu y'a ɲɛfɔ cogo min na a waati la. Walasa ka u ka ɲɛfɔliw la n'u ka seereya ninnu na u y'a jira k'a fɔ lakɔlidenw ka ɲɛmaa min ye nin a minɛnen kɔ suguba la u ka sɔrɔ ka taa n'a ye Kampala la Jikɔrɔni. Ni ye jateminɛ kɛ waati min na Musa Traoré ala ma hinɛ na ale de tun bɛ fanga la a waati ale ka sɔrɔ ka yamaruyaw di min ye a somaw ye k'olu minɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ joona kabaral a bɛ se ka ye cogo min na. Ko maa min yɛrɛ ko in kɛ n'o ye 2e arrondissement policiers ye a waati la Abdul Karim n'u kama ko kabaral walasa u ka se ka a ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye a waatinin na nka limanaw a jala k'a fɔ a waati la min ye a balimamuso ye an ye kuma fɔ daminɛ na cogo min na ale kɔni ye tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o 2e arrondissement policiers ninnu fɛ sabu u ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ d'a kan ko a ka balimakɛ yɔrɔ fɔ. Maa minnu bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u y'a jira k'a fɔ ko ntɛnɛn mars kalo tile 17 san 1980 a ka somaw limanaw olu yɛrɛ ka yeli laban ka Abdul Karim Kamara ye n'u k'a ma kabaral Kampala la Jikɔrɔni o kɛra o ye. Kɔfɛ olu bɔra min karama kabaral hali sini limanaw olu ma a ye a fara cogo min na u ma o dɔn a tununa cogo min na u ma o dɔn ani a yɛrɛ hala fure donna yɔrɔ min na u ma se ka o si dɔn. U ka ɲɛfɔliw la ko jamana in taabolo de ye nin ye dɛ limanaw ko ngalo ani jamana maracogo juguya sariya tilenbaliya ka kɛ wagale jugu kɛ foyi tɛ fiya la ani ka yurukuyuruku o de kɛmɛ ka Mali yɛrɛ balo bi o kɛmɛ sababu ye jamana sen tɛ ka ɲɛta sɔrɔ n'o tɛ n'i y'o sen bɔ Mali ɲɛta ko la bi limanaw a tɔ b'a den. Min ye CVGR ɲɛmaa ye Usman Umaru Sidibe a ko ka maninfin tunu ka a fa cogoya dɔ la ka tunu n'a ye k'a sɔrɔ a ma ye ko o bɛ minɛ wale de wale min ni maa minnu b'a a tigi kɔfɛ k'a kɛ i n'a fɔ ala ye diɲɛ don o don da i bɛ ka a tigi bɔnɛ a nin na o bɛ gɛlɛya min lase a tigi ma dɛ saya kɛra don min na i bɛ gɛlɛya sɔrɔ o don a bɛ n'a fɔ a kɔmɔgɔw bɛ o gɛlɛya de sɔrɔ ala ye diɲɛ don o don da k'a sɔrɔ a tigi kibaruya ma dɔn. Ni nin ɲɛfɔli ninnu nana kɛ k'a dɔn karisa tununa tan a fara cogo min na a kabaral somaw yɛrɛ ko k'olu bɛ min ɲini bi olu ma fɛn wɛrɛ fɔ olu ko de ka kabaral yɛrɛ fara yɔrɔ min na a n'a a sugu donna yɔrɔ min na walasa u ka se ka dugawu yɛrɛ kɛ an'u ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma. Limanaw ale indépendant kelen in na ko Bakari Togola a bilala nka Bakari Togola ma bila ten limanaw a jala k'a fɔ nafolo kasabi ba dɔ bɛ yen min ni Bakari Togola a y'o sara sefa wari miliyari 4 Bakari Togola ko a y'o de sara ka sɔrɔ ka bila ka bɔ kaso la liberté provisoire n'o ye ka bila fɔlɔ ye. Hakilila jiginna indépendant ka fɔ la ko kabi septembre kalo tile 13 san 2019 min ye Bakari Togola ye limanaw jalakili binna kan k'a fɔ ko kɔɔri sɛnɛnaw olu ka nafolo min bɛ yen n'u k'a ma ko Ristourne o miliyari 9 ani n'a kunkanfɛn ko Bakari Togola a n'a jɛ dɔw ye o nafolo ŋanamu taacogo ma se ka dɔn o la o nafolo taayɔrɔ ma dɔn. Limanaw san 1 ani kɔ o Bakari Togola a y'o de kɛ kaso la a bɛ ɲini ka kalo 19 bɔ. Ko chambre d'accusation min bɛ cour d'appel tɔgɔ la ale kɔni filɛ nin ka yamaruya di Bakari Togola ko ka a bila o kɛra min ye araba tɛmɛnen yɛrɛ ye. O la nka yanni o cɛ limanaw a kun ye bilali dɔ kun kɛra o kɛra utukalo tile 10 san 2020 o kun ye o bilali o fana kɛra k'a sɔrɔ nafolo dɔ fana sarala o waati caution n'o ye miliyari 3 ani murumuru 2 ye ka o waati la. Limanaw ko min ye parquet min bɛ o waati la ale fana ye laɲini kɛ chambre d'accusation fɛ ko Bakari Togola tɛ se ka bila nin cogoya la dɛ o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka a sɛnsɛn kokura ka taa n'a ye kaso la. Hakilila jiginna Bakari Togola ko a ka kɛnɛya limanaw o de kɛnɛya tɛ a cogoya la bilen
procureur de la République près du tribunal grande instance commune 3 ni procureur min bɛ pôle économique et financier tɔgɔ la Mamadou Kasoge olu de ye jalaki in bin Bakari Togola kan k'a fɔ nafolo min bɛ n'o ye ristourne ye o jɛkulu min bɛ kɔɔrisɛnɛnaw tɔgɔ la ani APK min ɲɛma ye limanaw ko a ye a tun bɛ furakɛli la dɔgɔtɔrɔso dɔ la n'o ye Golden Life ye ani a tilala ka taa furakɛli la Banangabugu kɛnyɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso dɔ bɛ yen ka sababu kɛ a ka kɛnɛya yɛrɛ cogoya ye limanaw ni waati in na a jarala k'a fɔ dossier min ye nin ye yɔrɔ a jarala k'a fɔ min ye CSPC n'o ye kɔrɔsinaw ka tɔn ye Kucala Sikaso Kita ani Fana dɔw bɛ yen nɔ k'olu fana tɔgɔ fɛn bɛ ko in na yalima dossier in a na to nin cogoya la walima a na bila nin cogoya la wa kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana limanaw a jirala k'a fɔ ko min ye Faransi ka kɛlɛcɛw ka ɲɛmaaba min bɛ yen n'o ye général d'armée François Lecointre ko Faransi assemblée y'a wele k'a lamɛn min ye yɔrɔ MINUSMA ale ye jalaki dɔ bin kɔsa in na Faransi ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye force Barkhane maaw ye k'a fɔ ko olu de ye gosili min n'o kɛra Bunti k'a fɔ ko u ye maa dɔw fa lɔrɔ Faransi yɛrɛ dalakan kɛra ko dugudenw tɛ ko jadisiw de don rapport min bɔra mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali an ko a ma ko MINUSMA limanaw olu de bɛ diɲɛ kelantonba tɔgɔ la Mali kɔnɔ yan lakana ko siratigɛ la nka Faransi kɔni jɔlen don a jɔyɔrɔ kelen kan k'a fɔ ko u ka kɛlɛcɛw n'o ye Barkhane u ye maa minnu fa Bunti ko kɔɲɔdenw tɛ nka min ye ko jadimaw de don ni ye jateminɛ kɛ nin ko in a kuma kɔni cayara taa ni ka segin samasamaniw b'a ko la Faransi ni diɲɛ kelantonba maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ye jateminɛ kɛ walasa ka se ka ko caman faamuya a ko la Faransi assemblée n'o y'u ka wasabulon ye o de filɛ nin k'u ka sɔrɔdasi ɲɛma in wele n'o ye général d'armée François Lecointre ale ka na ɲɛfɔli kɛ ko in yɛrɛ a kɛra cogo min na yanni o cɛ yɔrɔ Faransi yɛrɛ u kun ye communiqué caman kɛ k'a fɔ ko Bunti min ye gosili min kɛra yen nɔ janvier kalo tile 3 san 2021 jaabi minnu bɔra la ni MINUSMA maaw nana fɔ ko aya Faransi armée k'olu de ye gosili kɛ wa k'u ye maaw de fa maa minnu bɛ yen n'o ye duguma gansanw ye jadisiw tɛ Faransi assemblée filɛ nin ye ko ka général in wele heure 2 a y'o de kɛ kuma la a nana ɲɛfɔli minnu kɛ limanaw a bɛɛ lajɛlen ye a donsen kelen ninnu ye dɔwɛrɛ tɛ ko Faransi u ye gosili min kɛ général Lecointre ka kuma la ko ɲɛfɔli min kɛra nin ye hali kunnafoniya minnu dira olu tɛ se k'a fɔ ko waleya in kɛra ko wa ko a taara ka ɲɛsin duguden gansanw ma olu ye kibaruya bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na i n'a fɔ kɛlɛ yɛrɛ sariyaw b'a fɔ cogo min na u ye a kunnafoniw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn cɔ nin ye bamacimaw de ye ka sɔrɔ ka mugu fili u ma n'o tɛ k'a fɔ dugudenw don walima kɔɲɔkɛlaw don i n'a fɔ laseli wɛrɛw bɛ k'a fɔ cogo min na général Lecointre ko o kuma in o tɛ tiɲɛ ye wa Faransi ye gosili min kɛ olu bɛ u jɔyɔrɔ la halisa k'a fɔ ko MINUSMA ye rapport min bɔ MINUSMA ka rapport in olu kɔni tɛ tiɲɛ kɛ rapport in na wa a bɛ ka jalakili min ta ka ɲɛsin Faransi ka kɛlɛcɛw ma olu tɛna jɔ a ko kɔrɔ wa tiɲɛ yɛrɛ t'a la min ye u ka assemblée muso ye n'o ye Françoise Dumas ale fana a jira k'a fɔ Faransi min ni ale welela Sahel jamanakuntigiw fɛ k'u kana ɲɛfɔ u kana dɛmɛ kɛ n'a fɔra ko o Faransi kelen b'a ka baara la ko jalakili bɛ ka taga ɲɛsin o ma o jamana kelen kɔnɔ a bɛ n'a fɔ muso in min ye u ka assemblée muso ye ale de ye wele bila a ko aya n'i y'a ye nin kɛra Sahel jamanakuntigiw olu de ye Faransi wele n'o tɛ Faransi mana a yɛrɛ ma kana nin kɛlɛ in kɛ kuma in ye limanaw kuma ninnu kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ Nouvelle Horizon de y'a fɔ aw bonya b'a la kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye le soir de Bamako ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw ko ŋunuŋunukan dɔ bɛ nin waati in na ko so min bɛ yen n'a bɛ sifinnakaw tɔgɔ la Bamako yan maison des jeunes
limana ale fereli ko kuma de be sena nga Musa Atayer ale minye ministre ye minye shino do shifina ka wani farkulu nyeneje kibarama limana ale ko mama be ko isimbe koina janfanci be ni koina limana ko ana sege ke kata tegeda ama kilingelina bela jileka limana ni kibara min boraka bi réseaux sociaux ani kibara weraw sirawka ka foko Bamako maison des jeunes no ye shifina ka togola soye Bamako ya ko limana ale fando be ko autonoma daraka afere madoma lasa limana maaminu flenu tesiga ku dabiri jamana na ka a joli mi olu maude flene kata maison des jeunes limana akila jigina yoro kosaina jamana ka soba mugan ani wolonfla olu togo yira ka foko u ferela anga jamana madoma minu ye jagokelaw ye jago tigilamaw do anga jamana konala yawo alisi yere réseaux sociaux ka maw yaay fantan nani bela jelefe o kelende ko maison des jeunes togo nana yola ni o ye shifina ka togo la soye yanno wa jamana ka sodo mina aba dishi goshinai sabu sodo mina a bi jolitere limano kabi 1958 kabi Mali yere maka indépendance ta tubabu de ni njoka di Malima na fora ko titre foncier de bala gafe bala mini oba allakana nga una tawota jirala ka fo ayoro do be ko o ferela mado ma minu yere masega shilon limana ni walia min kele ni na ama benfiu Musa Atayer ale de ye ministre min nyashin do shifina kawni farkolonyen de konyama ale tara inyeda aka ka don koyin abella halamina nga limana ay kuma min fo kene kai o de fleni akwa billahi duta ko mama be limana ko min senyera akola aye atato yere aye mawele ka to luke shireye ko mer mimbe ko min trola o kan nonabla minye domaine mimbe ya olu fana ka nonabla ani shifina ka were ukata ku nyedaka limana aka kumala ako mama sembe koina limana minu ya afiril ko kuma fo afirila mima wo auna awulika joke ka benyini maison des jeunes aka segi atiguma noye jamana ye ani shifina kaw limana ambo de la halala yoro maison des jeunes yere abe la halamina barakela ko were be toro dola bi mi nyetse ka fo anyama ka fo la sabi kabi samba fla ani mugante menina covid-19 kele ka yere soro Mali kono bara do be ina fo farkulu nyeneje tournoi de basket kade okumbolo daledo o masika ke covid-19 ya sababu ye ani hali maison des jeunes yere akun adlali laba min kerala samba fla ani nani abo de la halisa sodo be limana ulu yere baratsika kala ka sababu ke ayoro yere kien chugoyai na fara ko so o tara fere mawerema ministre kon ga kumala maminu be nu dabrimbe jamana na ka julimini chugoyala limana kuna abela jele una abeteketa kuma yenie ne ka kumate ayini mbo le soir de Bamako kono au bonya bala Joliba FM kuna fundi sabe mimbe ni oye le soirée nambi kuna fundi kuncheni ale telia yerela limana ko sungalo sera atotora pango kele ani nyawawaye limana sungalo aba akumbo ajala ka foko miye malila yanno sansa ni wati mana se kaba jawkela minumbe ni ulutesiga limana kuka minau ka do fara asungo kan ti sanso ko daka kabina fo ode jatemne kele do sugu konala ni wati na ferife minumbe ni oye dundala fenye limana alna sola dunfen do be ina fo pomme de terre ni jabana nywana olu songo jigine do nga limana kalu barkama min flena abeki kunda anka ajala ka fo dunfen do be ni matita uluko tulubola sogobola ani nono limana olu fana songo ko nti san songo de dambaka ni ala sona ko taratan na ta avrikalo tlita ni saba samba flani muga ani keleni foi make obi be sungalo atle foloma jen fantan nani bela jelefe olasa nga limana ka beni wati nye obi beni anga jawkela do oluka soro nyini wati uye kalo min daboledo limana anga hine nyongona kalo min daboledo anga ko no ya nyombolo o kalo be Mali kona la jawkela do walma mado ka wale juguma wati min benedo geleama wati mi yere benedo
limanaw dutigi dɔw be wulikajɔ ka bon kosɛbɛ u fan fɛ walasa ka se ka sunkalo latɛmɛ n'a fɔra o waati sannifɛn dɔw be bolo tɛ se ka da kan yɔrɔ o fana ye gɛlɛya ye a jala k'a fɔ tulu bidon min n'o o be feere a kun be feere fɔlɔ la sefa wari 2,600 nka bi min ye 3,000 ani 300 limanaw ko tulu bidon a be o de la bi ni dun ye jateminɛ kɛ a n'a a ɲɔgɔnna caman fo ka taa se nɔnɔw ma tulu yɛrɛ litiri 1 ko 200 o de be don a la k'a sɔrɔ nin fɔlɔ la limanaw a kun tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 100 kan dɔrɔmɛ 180 kan ni ye jateminɛ kɛ sugu minnu ni lesɔr maaw ko olu yala yala o kɔnɔ amdalayi sugu n'a ɲɔgɔnna ninnu maa be k'u y'i ka laseli kɛ bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ sunkalo kɔni ma dabɔ nin kama k'a fɔ sunkalo sera limanaw ka ta k'a kɛ gɛlɛya ye limanaw o fana ma fɔ ala ɲini kalo don ala bato kalo don nka an fɛ yan suguw kɔnɔna la limanaw sunkalo kɛn bɛ ala kota kalo ye sabu sɔngɔ min ni o tɛ feerefɛnw sɔngɔ ye o de bɛ ta ka da feerefɛn dɔw sɔngɔ kan a tɛ se ka san an dun ka hinɛ ɲɔgɔn na ala bɛ hinɛ an na dɛ o de ye ko yɛrɛ taabolo ye kunnafoni filɛ lesɔre ye nin fɔ limanaw an b'a bila nin kan yan nɔ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Amadu Jalo ni kunnafoni lase aw ma Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la ni ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye ladiriya kɔnɔna la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la